Actuel Media jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw folen don k'a fɔ ko aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ an ka bi don kibaru daminɛ ni an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw ye ka sanga ni farafinna senantolanci min bɛ ɲɛsin denmisɛnnin minnu si ma tɛmɛ san 17 kan. An ka jamana Mali ale ni Tanzanie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi araba don nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw. Hakilina jiginna Mali jamana ye bɔko 2 kɛ nin kɛnɛ kan. Bɔko 2 min labanna filaninbi la n'a kɛra Angola ani Mozambique fɛ. An bɛ taa an dafɛ jamanaw la fɛn min ye Senegali mobiliba bolilaw ka lafasali tɔn ye. Ale ye kunnafoni di kɛ bi araba don. Kunnafoni min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u ka mobiliba bolila si kana Bamako ni Dakar sira ta tuguni. Ka sababuya kɛ lakanabaliya warali ye o sira in kan. Wa u ka kuma lasela ye hakilijigin kɛ k'a fɔ ko Senegali mobilibolilabaaw ka mobili 11 de jenina waati laban in na Bamako ni Dakar cɛ. An bɛ bɔ Senegali an bɛ taa Iran jamana na. Iran finitigilakaw n'u bɛ wele nazarakan na les gardiens de la révolution u ye layidu ta bi araba don k'a fɔ ko kɛlɛ tɛna dan u ka yɔrɔ ma tuguni ko ni Amérique ni Israël ye kɛlɛ wɛrɛ ta ka u ka jamana sɛgɛrɛ ko u bɛ kɛlɛ wara diɲɛ fan caman wa ko u ka o kɛlɛ bɛna dankari kɛ Iran jamana juguw la. An bɛ an ka bi don kibaru kuncɛ ni Jordani jamana ye. Jordani finitigilakaw y'a yira k'a fɔ ko u ye duruni dɔ lajigi duruni min bɔyɔrɔ ma dɔn. U ka kunnafonidi sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko nin baara kɛra bi araba don u ka dugu min bɛ wele ko Geras o gouvernorat fɛ wa ko a kɛra k'a sɔrɔ kasara ma bɔ a ko la. Actuel Media jabarani filɛbagaw nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. Supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.